Bi juma ye avril kalo tile 25 san 2025 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati cogoya la kunnafoni waati sera a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛna bi an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ale ye jibono 418 ka taa se 419 ni ka o di an ka sigida maa dɔw olu ma ni o ye Banangabugukaw ka taga se Tabakɔrɔkaw olu ma olu kɔni jiko gɛlɛyaba de tun bɛ nin sigida maa ninnu olu kan a jibono yɛrɛ kɔni kolomo karila kunu a ka ladiliba kɛrɛnkɛrɛnnen o fɛ ni o ye Agibo Danbele ye kana Banangabugukaw olu y'a yira k'a fɔ ko u bɛ an ka jamana ɲɛma ni ka ale sɛbɛkɔrɔ fo kosɛbɛ k'a sababuya kɛ an bɛ tilema wagati min na funteni kɔni ale fanga ka bon kosɛbɛ n'a fɔra ko jiko gɛlɛya fɛnɛ kɔni bɛ olu ka yɔrɔ maaw kan o ye gɛlɛya min dɔ farala dɔ kan a musow ka ɲɛma a y'a yira k'a fɔ ko bɛ bɔ Banangabugu la ni ka taga Sokɔrɔji ka taa ji ni ka o de ɲini ka na u ka baara kɛ ni a ye o ye waleya min ni o ye u sɛgɛn kosɛbɛ k'u bɛ se k'a fɔ tare bi ka sababuya kɛ o gɛlɛya kɔni taara ni ka bɔ u kan ala ni an ka jamana ɲɛma ale sababuya la. Festival la manga ni o ye Mali mangoro sugu ye ale ta ko fɔlɔ baaraw olu daminɛna bi juma avril kalo tile 25 san 2025 Palais de la Culture ale kɔnɔna la a kɛra an ka ministre min bɛ nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ environnement koɲɛw olu ma ni o ye madame Dumbiya Mariama Tangara ye ka taa se an ka communication ministre fɛnɛ ma ni o ye Alhamdu Aga Iyani ye fɛn min ye ORTM ɲɛma fɛnɛ ye ni kɛnɛ in denfaya kɔni tun talen bɛ ka di ale ma ni o ye Alassane Jɔnbele ye o fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ nin baara in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ hakilina bɔra Musa Papa Haidara de la ni ale ye kunnafoni dila ye ORTM kɔnɔna la an ye fɛn min sɔrɔ ni ka di aw ma Mali mangoro sugu ale kɔnɔna la aw ni an ka jɛ ni ka olu jaw lajɛ ɲɔgɔn fɛ mangoro ye yiriden min ni a kanunen don kosɛbɛ an ka jamana ale kɔnɔna la mangoro ale bɛ se ka kɛ fɛn caman ye maaw yɛrɛ sigilen tɛ fɛn min ye o de siratigɛ la an ka sifinnaka dɔ ale kɔni y'a laɲini ka se ka mangoro ni ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ta ni k'a di mangoro ma k'a kɛ festival ye Mali mangoro sugu ka mangoro feerelaw ni ka olu fara ɲɔgɔn kan ka kuma ɲɔgɔnya ka maaw wele ka se ka na mangoro sugu ale kɔnɔna la ka se ka baaraw ni ka olu kɛ hakilina min nana ni d'abord ne ye baara dɔ kɛ ministère de l'agriculture la ka bolo kuma la ni idée kun bɛ ne kunna k'a kɛ parce que ni sɛnɛkɛlaw ye baara kɛ n y'a ye k'a fɔ mangoro baara nafaba de b'a la an ka jamana kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ dama min bɛ baara k'a kɔnɔ o de jama ka ca ka tila ka na ye mangoro yɛrɛ bɛ wari min ladon an ka jamana kɔnɔ a bɛ taa plus de 10 milliards de francs CFA la mais an dun b'a ye an ka mangoro camanba in bɛɛ bɛ taa kɔfɛ de a si valoriser tɛ Mali kɔnɔ yan nɔ donc pourquoi pas an ka fɔ k'an bɛ jɛrɛ dɔ kɛ ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka mangoro baarakɛlaw fara ɲɔgɔn kan ni yɛrɛ ye mangoro baarakɛlaw ta duba 5 de don a duba 5 k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka essayer ka fɛn dɔ kɛ ka kuma mangoro kan ka kuma mangoro nafaw kan ka tila ka kuma mangoro sɔrɔdaw kan donc o de la an y'a essayer bi ka nin festival in kɛ ka tila ka n'a yira maliyɛnw yɛrɛ la population yɛrɛ ka se ka na mangoro fɛn caman dɔn c'est-à-dire venir à l'école de la mangue k'an ka mangoro variété caman dɔn ka na tila ka dɔn a bɛ se ka dilan ka kɛ fɛn hakɛya minnu ye dumuni suguya minnu ye donc o de ye festival in yɛrɛ kunba ye baara in sira la maa caman olu kɔni nana ni kana wele ka o jaabi maa dɔw bɛ yen nɔ olu y'u hakilina yira mangoro ko la mangoro suguya minnu ni olu bɛ sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna la hakilinaw dira olu kan bon mangoro suguya min bɛ yan Kenti bɛ yan Valencia bɛ yan Amélie Kate Simiti Miska Irwin Simit Aden Palmer que transformation caman de bɛ se ka kɛ mangoro kɔnɔ mangoro bɛ se ka kɛ confiture mangoro bɛ se ka kɛ jus mangoro bɛ se ka kɛ fruit mangoro bɛ se ka kɛ fɛn caman de ye mais an t'o si ye an kɔni b'a ye dɔrɔn mangoro bɛ se waati dɔ se a bɛ ban o y'a bannen alors que an b'a dɔn k'a fɔ ko an kɛrɛfɛ jamana caman bɛ yen Mali mangoro ka d'u ye kosɛbɛ hali kɔ kan Europe jamana caman kɔnɔna la Mali mangoro priselen don donc a ka kan an ka bila ba la donc ni festival sigira k'a fɔ ko an ka mangoro bila en avant moi je pense que c'est une très belle initiative parce que ni kɛnɛ façon sigilen Mali kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ de ye nin donc tuma bɛɛ n'an bɛ mangoro feere fo an ka bɔ kɔfɛ de ka taa feere donc a dunbagaw olu b'a ye télévision dɔrɔn de la ou bien jabara ou bien réseaux sociaux dɔrɔn kan mais nin ye kɛnɛkanko yɛrɛ ye o yɛrɛ bɛ na minnu yɛrɛ b'a caman bɛ yɛrɛ an ni minnu b'a baara kɛ an tɛ ɲɔgɔn dɔn donc ni kɛnɛ b'a yira an bɛ ɲɔgɔn dɔn an ka faamaw an bɛ kuma an ni an yɛrɛ dama an bɛ kuma
ani sugu fana min bɛ k'a yira mɔgɔw la mangoro ye fɛn fana an b'o se k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ donc kɛnɛ in a nafa ka bon kojugu. mangoro ale yiriden ka ɲi maa ma kosɛbɛ ka taga se a yirifuraw yɛrɛ kɔni ma o bɛ se ka kɛ fɛn caman ye an b'a yira o la k'a fɔ ko nin festival in bɛna to sen na fo karido avril kalo tile 27 san 2025. an ka fintigilakaw ka larawulili o senfɛ pankuru sira o kan u kɔni ye karogɛlɛn diinɛ tigilama 10 bɔɲɔgɔnko ni ka garan da ulu la ka tila tuguni ka u ka kɛlɛkɛminɛw ni ka ulu bɛɛ lajɛlen kɔni ka o tiɲɛ a kɛra kunu alamisa avril kalo tile 24 san 2025 ni kunnafoniya in dira an ka fintigilakaw ka kunnafonidiso ale fɛ ni o ye diriba ye u ye karogɛlɛn diinɛ tigilama ninnu ni ka dangaru la yɔrɔ min na sa o de Ina Faraki ye Ina Faraki ale bɛ an ka jamana kɔrɔyan fanfɛla fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sa Tesalita ale bɛ Kidali la o mara la. Mouvement Ambiko ni ale ɲɛmaa ye Fatumata Batuli Ɲani ye ni baara in yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen labɛnba n'o ye Zumana Kulubali ye u kɔni jɛra kari tɛmɛnen na sa ni ka fara ɲɔgɔn kan kɛ ka taa lafiyabugukaw olu fɛ nɔ ni ka taga jelidi ka o kɛ Fatumata Batuli Ɲani ale ka anniversaire o hukumu o kɔnɔna la jelidi yɛrɛ kɔni kɛra pharmacie PO kɛrɛfɛla yɛrɛ kɔni o la maaw bɔra kosɛbɛ ni ka taa u ka jelidiw ka olu kɛ lafiyabugukaw u y'a yira k'a fɔ ko nin hakilina min ni a ɲɛna kosɛbɛ ka sababuya kɛ ka jeli ta ni ka a di i maanifin ɲɔgɔn ma o ye ka se ka a kisi bunahadamadenya o kɔnɔna la. kunnafoniyaw olu y'a yira k'a fɔ ko Mamadu Tarawele ni bɛɛ ko ale ma ko Leruwa fintigilakaw ka wele kɔni sera ale ma kunu alamisa tilela fana t'o dunna wagati min na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin cɛba in yɛrɛ kɔni a ye kumakan dɔw ni ka olu cari bɔlɔlɔsira kan min ni a bɛ ɲɛsin an ka jamana marabagaw olu ma an b'a yira o la k'a fɔ ko politikima 11 minnu tun minɛna ni ka olu datugu kaso la a tun bɛ olu maaw la. Algériens ye tungarange caman ni ka olu de gɛn ka bɔ u ka jamana o kɔnɔna la n'a bɛ t'i jɔ maa 1000 ni maa 100 o bɔɲɔgɔnko la maliyɛnden minnu bɛ a la a maliyɛnden bɛ t'i jɔ maa 287 la maa kunfɔlɔw kɔni olu nana sibiri tɛmɛnen ni o bɛnna avril kalo tile 19 ma san 2025. an ka fintigilakaw daga yɔrɔ min bɛ kucalakaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnen sa san ale sira la bingani wale taara ka an ka fintigilakaw olu sɛgɛrɛ yen nɔ a kɛra avril kalo tile 22 o tɛmɛnen nɛgɛ kanɲɛ 21 o wagati a yera k'a fɔ ko fɛn min ye an ka fintigilaka kelen ye o jogina kelen kɔni o nin tora la ni wagati in na sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ sen na. an bɛ taa segukaw fɛ yen nɔ commissaire de police min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛmaa ye commissaire divisionnaire ye Yaya Kulibali ale ni a ka danga ni o ye commissaire Abdul Aziz Traoré u ye sigana ta ni ka maa dɔ kɔni sɛgɛrɛ dɔgɔkun daminɛ in yɛrɛ kɔni o la ka sababuya kɛ a tigilama kɔni bɛ bingani wɛrɛ ta ka ɲɛsin maaw ma ni maramafɛn o de ye o ka sigana talen ka da kan sa sɛgɛsɛgɛliw olu kɔni o kɛra a yera k'a fɔ ko nin cɛ in yɛrɛ kɔni a bolimafɛn sen 2 o yera a kɔ ani pistolet ni o ye marifa ye ka taga se maramafɛn dɔw yɛrɛ kɔni ma n'olu bɛ maa bagabaga ale ni muru ka taga se furakisɛw ma ni o ye tramadol ye. bi jumadon na n'o bɛnna avril kalo tile 25 ma o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni a ɲɛsinnen bɛ sumaya bana ale kɛlɛli ma a yera k'a fɔ ko maa 1,260,000 de bɛ yen nɔ minnu n'olu ye sumaya bana kɔni ni ka o sɔrɔ san 2023 o kɔnɔna la a yera k'a fɔ ko maa 1,263,000 in na sa maa bayirika caman de bɛ yen nɔ minnu n'olu kɔni ni tora ni sumaya bana ye o la san 2030 natɔ in kɔni na a kun laɲininen don ka se ka sumaya bana kɔni ni ka o tunu ka bɔ diɲɛ kɔnɔ pepepewu nka o n'a ta bɛɛ a yera k'a fɔ ko sumaya bana de kɔni ka jugu farafinna jamanaw olu de kɔnɔna la kosɛbɛ. an bɛ taa kɔkan kibaru la sini sibiri o de kɔni ka kan ka kɛ ɔrɔmukaw olu fɛ yen nɔ Papa François ale ka janajaw kɔni olu ye min ni tasi bɛna kɛ ka ɲɛsin ni cɛba in yɛrɛ kɔni o ma a yera k'a fɔ ko ani maa minnu kɔni ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ye alisalamɛ dinɛ tɛnɛma ta sira fɛ k'a bɛ san 10 bɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi Centrafricaw olu fɛ yen nɔ o de ye Abdoulaye Bathily ye.
Mali kunnafoni jabarani la jabaw kunnafoni dabanan tun b'an bolo kɔrɔ bi ni k'a da o kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye nin ye fɛn min ye couche happiness de y'an ka kunnafoni ale jukɔrɔma donba ye couche happiness min ni a nana denmansaw olu lafiyali kama couche ko la a y'a san k'a lajɛ walasa aw bɛ se ka lafiya cogoya min na denmansaw ka taa se denw yɛrɛ kɔni olu ma o kɔfɛ jawando service fana ye an ka kunnafoni jukɔrɔma donba ye jawando service ka baara ɲɛsinnen bɛ terrain feere ka taga se sojɔw ma aw maa minnu bɛ yen nɔ ko aw kɛlen don k'aw ka sow jɔli ni k'a daminɛ aw ma se k'a laban a ye jawando service maaw wele u b'aw ka so jɔ e fɛ ka plan fɛnɛ bɔ i ka so la jawando service bɛ nin bɛɛ kɛ u bɛ dugukolo ni ka olu fɛnɛ feere sɔngɔ damatɛmɛ jaw la papier jɛlen fɛnɛ titre foncier olu la aw k'an bɛɛ donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan